Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu sigilen bɛ ka kunnafoni sɛbɛnw lakali waati kɔnɔ an minnu bɛ k'an lamɛn télévision sanfɛ ani an minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ an bɛ aw fo k'aw barikada limanaw ka jira k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ sɛbɛn fasiri n'a bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw fɛ anw y'a kanu ka nin waati sugandi walasa ka se ka bamayɛlɛma bamanankan na nin ye laada ye don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma ni waati mana se limanaw kunnafoniw bɛ lakale an fɛ yan nɔ bamanankan na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana ale ye kunnafoni taabolo la cogo min na o kuma an sigira kɛnɛ k'a di alamisa ye juin kalo tile 16 san 2022 an b'a fɔ a ɲɛna aw danse limanaw gafew bi yan an bɛna nɛ don minnu na sisan k'o walawala aw ye an b'an da don bakurunba damadɔw la ayiwa ka sɔrɔ k'a tɔ walawala jɛmukan tɔn kɔnɔna la min ye soir de Bamako ye le soir de Bamako y'a jira k'a fɔ min ye sanga ale filɛ nin ye Bayangara mara la limanaw ko sangakaw wulila ka taama k'u ka nisɔngoya jira sanga ye dugu ye dugu cini minnu b'a kɔnɔna la a bɛ se dugu 49 ɲɔgɔnna ma ayiwa olu y'a jira k'a fɔ bi na limanaw min kɛn bɛ kɔlɔlɔ ye olu da la o ye k'u ka maaw minɛ banmanci wale tigilamaw fɛ ka tunun n'u ye u t'u kibaruya dɔn o kɛn bɛ dadigi ye u da la bi ani u bɛ min ɲini fana jamana finitigiw n'o ye armée ka segin joona walasa olu bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na an bɛna o lakale aw ye min ye kalata ko kibaruyaw ye soir de Bamako y'a jira k'a fɔ loi électorale min na a bɛ CNT maaw bolokɔrɔ nin waati na min ye docteur Alayi Bokoum ale y'a jira k'a fɔ ni kalata sɛbɛn min filɛ nin na ayiwa yɛlɛma kan ka don a la CNT bolokɔrɔ ayiwa ko munna CNT ɲɛmɔgɔba n'o ye colonel Maliki Diaw ye u bɛ ka nin ko in u bɛ ka sumaya limanaw ko baara ka suma Alayi Bokoum ko ten ko u dun ka u janto u yɛrɛ la baara yɛlɛma minnu bolodalen don jamana kɔnɔna la k'u kana to yɛlɛma ninnu fereke ka don a sen na Alayi Bokoum de y'o kuma fɔ soir de Bamako kɔnɔna la bi o mana bɔ yen l'indépendant bi yan limanaw kuma in a jaabira l'indépendant fana fɛ sabu l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko projet de loi min filɛ nin n'a b'an ka ayiwa kalata ko kan n'u kama loi électorale a jarala k'a fɔ a bɛ CNT maaw bolokɔrɔ ko sini juma limanaw ko sigi bɛ kɛ a ko kunna yɔrɔ o y'o ko bannen min ye l'indépendant kelen in kɔnɔ ko EIG n'o ye État islamique au Grand Sahara ayiwa ko a ɲɛmaaba dɔ n'o y'a sama senba dɔ ye Uldo Albakayi ayiwa ko ale minɛna Barkan n'o ye faransiga kɛlɛcɛw fɛ o kibaruya dira limanaw l'indépendant y'o fɔ o mana bɔ yen l'essor fana bi yan l'essor y'a jira k'a fɔ ko malidenw da bɛ se ka dɔn cogo min na an bɛ don min na ko bi limanaw an t'a dɔn an bɛ hakɛ min na maliden hakɛ ye joli ye bɛɛ kɔni bɛ k'i ta fɔ dɔw ko maa 19 dɔw ko maa 20 dɔw yɛrɛ ko maa 21 walasa ka se k'o dɔn jamana ɲɛmɔgɔw bɛ to ka baara dɔ bila sen kan u kama recensement général de la population ayiwa k'a daminɛna dɛ sabu ko maa minnu bilalen b'a baara la ayiwa a bɛ se maa 26 327 ayiwa olu minnu bɛ maaw tɔgɔ sɛbɛn ani u ka ɲɛmaw maa 4,554 ani minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye contrôleur ye o maa 866 o de carilen don jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ka maa kelen-kelenna fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan ka u tɔgɔw sɛbɛn l'essor ka kuma don an bɛna lakale aw ye sisan o mana bɔ yen Nouvelle Horizon fana y'a jira k'a fɔ limanaw ko Mali kunnafonidilaw ni premier ministre u bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na dɛ k'a sababu kɛ 600,000 ko kuma ye yɔrɔ kɔsa in na premier ministre yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli dɔw kɛ jɛmukan dɔ kɔnɔ n'u k'a ma ko Mali kura taasira a na kɛ kuma min bɔra premier ministre da ko kunnafonidi so caman de bɔra ka ale dɔgɔya k'a fɔ a ye ko ale ye zo ye limanaw ko nafolo min dira n'o ye 600,000 in ye ko caman ko ale premier ministre ma caman ye dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin a ma nka maison de la presse ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ale ko premier ministre ka nin kuma ninnu n'o ye kunnafoni kolon ye k'a ka fɔli dabila k'i jija jamana mara cogo la Nouvelle Horizon y'o kuma fɔ an bɛna lakali aw ye le challenger fana bi yan limanaw challenger kumana challenger ko min ye ayiwa walasa ka se ka passer n'i bɛ bɔ Bamako yan ka taa Kayi ani ka bɔ Kayi ka na Bamako limanaw ko caman de farala min ye musakaw kan n'o ye passer musakaw ye dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na Kayi ka denw de wulila limanaw n'o ye force vive de la société civile Kayi ayiwa ko u na sira tigɛ juin kalo tile 20 natɔ in na ni dɔ ma bɔ passer sɔngɔ la challenger de y'o fɔ les échos welewele bi yan limanaw ale fana y'a jira k'a fɔ ko
min ye an ka lɔkɔlidenw ye ayiwa olu bɛ laɲini na a yirala k'a fɔ ka kalan bila pelengetenw yɛrɛ a bɛn'a fɔ lɔkɔlidenw bɛ fɛ k'o de baara kɛ sisan min ye ayiwa juin kalo natɔ in ale tile 22 ka taa bila tile 24 na ka sababu kɛ k'u ka laɲini dɔw bɛ yen gouvernement kɛlen don k'o kɛ bolokɔfɛ fɛn ye an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni le 5 ye limanaw 5 y'a jira k'a fɔ nin ye waleya dɔ ye min kɛra Kati farada la ko nin ye finitigi dɔ ye finitigi min n'ale de filɛ nin ka marifa ci limanaw essence feerela dɔ la n'o ye pompiste dɔ ye a kɛra Kati farada de la mais mun bɔr'o la 5 de y'o fɔ an bɛn'o fana lakale aw ye sisan an b'a daminɛ ni le soir de Bamako ye soir de Bamako ko limanaw min bɛ tali kɛ lakanabaliya an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a jarala k'a fɔ fɛn tɛ bɔ a la dɛ nka an bɛ don min na i ko bi a jarala k'a fɔ min ye dugu 49 ɲɔgɔnna ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ Sanga ale de commune kɔnɔna la Sanga ale bɛ Bayangara mara la limanaw Sangakaw de wulila ka taama k'u ka nisɔngoya jira k'a jira k'a fɔ bibi in na min ye donsow ye donso dɔw de bɛ yen minnu ka baara bɛnnen bɛ limanaw ka donmaw ka bolofɛnw daraki u la k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka dugudenw olu lakana tiɲɛna ko in kɛn bɛ binkani wale dan ye ka ɲɛsin Sangakaw ma Sangakaw y'a jira k'a fɔ nin ye ko ye ko min bɛ yen n'a bɛ senna a mɛnna olu kɔni ye kule dakan ani welewele dakan fɛn fɛn bila jaabi ma se ka sɔrɔ u ka laɲini ninnu na o de la a jarala k'a fɔ taama dɔ bolodara u fɛ juin kalo in tile 14 san 2022 dugu 49 bɛɛ lajɛlen de wulila k'a fɔ u bɛ fɛ k'a jira jamana ɲɛmɔgɔw la min bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma a ma bɛn u ma o mana bɔ yen gɛlɛya min fana b'u kan o ye k'a fɔ bi maa magoɲɛ ko fɛn fɛn bɛ yen a kɛra kalanso ye o a kɛra kɛnɛya ye o a kɛra ji ye o limanaw ni si tɛ Sanga dugu kɔnɔna la bi ka sababu kɛ min bɛ tali kɛ bamanciw de ka sennɔ ka ca a yɔrɔw la u b'a ɲini min ye foroba cakɛrɛw ye n'o ye administration ye o ka segin ka taa joona ani armée limanaw armée ka segin ka taa walasa Sangakaw bɛ se ka fiɲɛ ɲuman sɔrɔ cogo min na nka limanaw ko in bɛɛ lajɛlen bɛ mun kan o ye k'a fɔ bamanci dɔw de bɛ yen minnu bɛ yen n'olu ni ayiwa duguden dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani fana ko donso dɔw fana bɛ yen donso minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen bɛ u b'a fɔ k'u bɛ jamana Sangakaw lakana u bɛ sɔrɔ ka wari minɛ u la limanaw ni n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya misɛnninw minnu bɛ yen n'a sen tɛ ka ban fiyewu Sangakaw y'a jira k'a fɔ ko sera ka s'a dan na ten sa n'o tɛ minnu bɛ yen duguden minnu bɛ yen n'u m'a min u m'a bɔn olu de ta kɛn b'a la kɔlɔlɔ ye wa ko nin waleya kelen in fana a bɛ ɲɔnɔ mara la ɲɔnɔnkaw fɛ yen a jarala k'a fɔ ko donso dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɔni hakili la limanaw tigi wɛrɛ tɛ dugu la ni olu tɛ u tɛ maire ka kuma lamɛn u tɛ dugutigi ka kuma lamɛn min ma n'u ja u b'o de kɛ ɲɔnɔ mara dɔw bɛ yen u b'o de kɛ o n'a ɲɔgɔnna waleya caman le soir de Bamako ka fɔ la ko a sera sa danga sigi na Mali finitigiw u ka se nin yɔrɔ dɔw la walasa dugudenw olu bɛ se ka lafiya cogo min na soir de Bamako ka kuma don limanaw ale soir de Bamako kelen ka kuma la n'i ye jateminɛ kɛ ko docteur Alayi Bokoum ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sariya gafe min bɛ yen n'o bɛ ayiwa tali kɛ kalata ko la n'o k'o ma loi électorale limanaw loi électorale min na a gafe bɛ ayiwa conseil national de transition maaw bolokɔrɔ n'o ye député ninnu ye u bɛ ka laraw ye ayiwa yɛlɛma min bɛ se ka don a la k'o kuma fɔ nka docteur Alayi Bokoum ka fɔ la a bɛ n'a fɔ baara in ka suma o de la a ye welewele dakan bila CNT yɛrɛ ɲɛmaaba ma k'a fɔ a ɲɛna k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a kana se ka fereke don nin ko in sen na sabu an bɛ waati min na ko sisan ko ayiwa jamana bɛ bolo dɔ kan sisan n'o ye yɛlɛmaniw ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka fɛla de ye yɛlɛmani ka boloda jamana kɔnɔna la n'a ma ɲɛ ko o baaraw bɛ sen na ko loi électorale bɛ o baaraw la n'a fɔra k'a fɔ o gafe in bɛ CNT maaw bolokɔrɔ k'u teliya joona u ka se ka yɛlɛma don nin ko in na n'o tɛ ko maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'u bɛ sɔn ka wulikajɔw kɛ ka fereke don nin baara in na limanaw aya yɛlɛmani min bolodalen don jamanadenw fɛ n'a laɲininen don k'u dɔw bɛ sɔn ka taa o ko ka taa a saboter limanaw walasa ka se ka baara min laɲinina san caman ayiwa ka se ka o segin kɔ tuguni wa docteur Alayi Bokoum ka fɔ la a ko ale yɛrɛ dabali bannen don ko dɔ la k'a fɔ bi CNT yɛrɛ kɔnɔna la ko maakɔrɔ minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ fangakɔrɔ ninnu na ayiwa k'olu caman de bɛ yen minnu bɛ CNT kɔnɔna la k'an na kɛ yɛrɛ olu dɔw yɛrɛ bɛ sɔn limanaw k'u sen da projet de loi électorale in a taa ɲɛ ka sabu n'a nana kɛ tafɛn ye olu ka buru bɛ sɔn ka sisi taalen ɲɛfɛ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ min ye
kosa ina yoro loi électoral ko kuma min na fɔra nin ye a fɔra k'a fɔ ayiwa n'a bɛ sigi premier ministre ale bɛ maa 4 sugandi CNT yɛrɛ ɲɛma o bɛ maa 7 sugandi min ye Morema ɲɛma ye maître Kasum Tapo docteur Alaye Bokum ko ale kɔni dabali banna ka kuma la sabu ko y'a jira k'a fɔ ko loi électorale in k'a bɛ na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye yɔrɔ maître Kasum Tapo ka kuma la ko ni nin kɛra premier ministre bɛ maa 4 sugandi CNT ɲɛmɔgɔ bɛ maa 4 sugandi ko kɔni ye de premier ministre bɛ fɛ ka birifini sama ka taa a yɛrɛ kan kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la o mana bɔ yen l'indépendant an bɛ don a kɔnɔna la limanaw loi électorale ko kuma min fɔra nin ye l'indépendant kumana ka jaabi la k'a jira k'a fɔ ko sini yɛrɛ juma o y'a dɔgɔduma ye projet de loi électorale min filɛ nin ye ko CNT maaw olu na bolo wuli ani bolo jigi kɛ a ko da la n'i ye jateminɛ kɛ CNT ka baara min bɛ n'u ka ma session d'avril o de hukumu kɔnɔna la conseil national de transition a jala k'a fɔ sini k'u bɛ sɔn ka plénière dɔ kɛ Bamako yan nɔ walasa ka se ka kuma ayiwa sariya gafe min n'a b'an ka kalata ko kan walasa ka se ka min ye yɛlɛmani minnu bɛ a kɔnɔna la jamanaw ka se ka o boloda a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali l'indépendant ma olu ko olu ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko référendum ko kuma min yɛrɛ n'o bɛna kɛ a ko la a jarala k'a fɔ CNT ma u bɛna kuma nin bɛɛ lajɛlen kan min ye docteur Alaye Bokum a ka kuma jaabilen tɛ nin ye ko sini bɛ kumana kɛ nin ko in kan limanaw min bɛ tali kɛ bamanci wale gɛlɛnba dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Umiya Albakayi limanaw ko ale minɛna faransiga kɛlɛcɛw n'o ye Barkani maaw ye n'i ye jateminɛ kɛ limanaw nin bɛna fɔ sama senba dɔ de tɛgɛ talen filɛ nin ye fasiri ka lakali la l'indépendant a ko Umiya Albakayi maa min filɛ nin n'ale ka baara a bɛ fɛn min ɲɛdɔn kosɛbɛ o de ye ka mugu don dugumakolo jukɔrɔ limanaw mugu min n'a bɛ foro ni maaw ye i bɛ taama la waati min na i bɛ taa bɔ a kan limanaw a jala k'a fɔ Gourma kɔnɔna la ani zone des 3 frontières n'o ye Mali Burkina ani Niger cɛ ye ayiwa ko cɛ in n'o ye Umiya Albakayi k'a ka baara kolon o bɛnbɛn nin yɔrɔ ninnu de la o de la Force Barkhane k'ale ale ye waati caman de kɛ ka nin cɛ kofɔlen ɲini nka tɛgɛ sera ka k'a la min ye juin kalo tile 11 ka dugu jɛ a tile 12 la Force Barkhane ale ka wulikajɔ minnu kɛra a y'a sanfɛ kɛlɛw sababu la k'u sera ka nin cɛ kofɔlen n'o ye Umiya Albakayi k'a minɛ wa ko jɛkuluba min bɛ yen n'u k'a ma État islamique au Grand Sahara o maa mafalenba de don ko a yɛrɛ o tun bɛ fɛ ka sugandi yɛrɛ ka kɛ nin jɛkuluba in o ɲɛmɔgɔba ye waati min na a ɲɛmɔgɔ min bɛ yen ayiwa n'o o fara limanaw ale de tun bɛ fɛ ka ɲɛmɔgɔya ta sisan nka Barkhane ka wulikajɔw la k'u sera ka tɛgɛ kɛ nin cɛ kofɔlen na a jala k'a fɔ yɔrɔ Mali ka finitigiw opération kɛlɛtigi ani Maliko olu minnu bɛ yen ni olu fana ye tɛgɛ kɛ bamanci wale tigilama ninnu ɲɛma caman na ko nin bɛna dɔ fara bamanci wale tigilama minnu bɛ yen ni u minɛna ayiwa nin bɛna dɔ fara o hakɛ kan wa ko cɛ in fana Gawuni Gosi cɛ ani Douanzan limanaw ko i mana mugu fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ don dugukolo jukɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko Umiya Albakayi ale de ka baaraw kun don kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen l'essor a bɛ yan limanaw l'essor kumana faso ka fasidi sɛbɛn don a y'a jira k'a fɔ ko malidenw da bɛ se ka dɔn cogo min na cɛ ni muso ani denmisɛnnin ni maakɔrɔba a jarala k'a fɔ baara min bɛ yen n'o bɛ to ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ san 5 o san 5 u k'a ma ko recensement général de la population ka jamanadenw jate dɔn ayiwa min sigilen don yɔrɔ min na min bɛ yɔrɔ min na ka se k'a dɔn a jarala k'a fɔ bi ɲininkali yɛrɛ kɛlen don bi maliden yɛrɛ hakɛ bɛ joli la l'essor kɔnɔna la ko o de sababu la jamana ɲɛmɔgɔw filɛ nin ka baara dɔ bila sen kan ayiwa maa minnu bɛ yen n'olu b'a baara la n'o ye recenseurs ye maa ba 26 ani 327 o ye recenseurs ye minnu bɛ yen n'olu ye chef d'équipe ye minnu bɛ bila ayiwa recenseurs ninnu ɲɛma o bɛ taa maa 4504 ani 4 la minnu fana bɛ yen n'o bɛ jɛkulu in kɔnɔ minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye teki maaw ye ayiwa o bɛ se maa 800 ni maa 66 la ninnu bɛɛ lajɛlen de carilen don jamana in fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen walasa u bɛ se ka don du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka maaw ɲininka ani ayiwa maaw ka lahalaw ye mun ye a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamanaw bi na maliden hakɛ u ka se ka dɔn yɔrɔ bi bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka
dɔw yɛrɛ ko ko maliden hakɛ bɛ maa 19 na dɔw ko maa 20 dɔw yɛrɛ ko maa 22 dɔw yɛrɛ ko maa 21 da kelen ma se ka don a la da kelen bɛ se ka don a la cogo min na baara min bɛ n'o bɛ boloda an ka jamana kɔnɔ yan san 5 walasa ka jamanadenw hakɛ dɔn u k'a ma ko recensement général de la population de l'habitat RGPH o de baara daminɛ filɛ kunun yɛrɛ ayiwa a kolomukarila Bamako yan nɔ min bɛ tali kɛ gouverneur min n'o bɛ Bamako district kunna Abdoulaye Kulubali fo ka taa se INSAT o ɲɛma docteur Isa Buare ayiwa olu de ye baara in kolomokari jamanaw min ye sigida sabanan la Wolofɔbugu Bolibana walasa ka se ka ko in ka don ba la jamanaw a jala k'a fɔ Wolofɔbugu Bolibana sigida ɲɛma yɛrɛ a kintigi n'o ye Burama Sire Fadiga ale yɛrɛ ko in kɛra ale ɲɛna nin b'a jira k'a fɔ ko an ka kin fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ sigida fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ a kɛra maires ye o a kɛra dugutigiw ye o a kɛra dutigiw ye o ayiwa wele dakan in bilalen don olu bɛɛ lajɛlen de ma u ka recenseur ninnu kunbɛn kunnafoni ɲuman u ka se k'a di u ma u ka se ka jamanadenw hakɛ dɔn walasa baara u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ayiwa an ye nin bɔ l'essor ale de kɔnɔna la limanaw o mana bɔ yen nouvelle horizon an bɛ don a kɔnɔna la a kumana limanaw nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ kunnafonidilaw ka ɲɛmaso n'o ye maison de la presse ani premier ministre cɛ a bɛ n'a fɔ a gɛlɛyalen don bi dɛ nouvelle horizon ka kuma la ko nin bɛ n'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ de dayɛlɛla ayiwa maison de la presse ani premier ministre o ni ɲɔgɔn cɛ baara in a dabɔra mun de kama limanaw ne ye jateminɛ kɛ kɔsa in na premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ jɛmukan min kɔnɔ n'u k'a ma ko Mali kura taasira ni ayiwa a ɲininkali kɛra la kunnafonidila dɔ yɛrɛ fɛ k'a fɔ ko dɛmɛ min bɛ ta ka di kunnafonidilaw ma n'u k'a ma ko aide à la presse ayiwa tɛgɛden ŋɔni ɲɛsinna ale ma nafolo in a bɛ ta ka bɔ jamana wagandeba de la walima a bɛ di cogo di premier ministre ye jaabi min di o ko la jamana premier ministre ka kumaw la Mali kura taasira jɛmukan in kɔnɔ yɔrɔ premier ministre a ye jalaki bɛ kunnafonidi sira caman de kan ayiwa k'a fɔ ko caman kunnafonidi sira caman de bɔra ka dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin ale ma k'a fɔ ko nafolo in ayiwa ko dɔw yɛrɛ ko ale premier ministre ma ko ale ye zon ye Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ko a ko ma se o la k'a fɔ de ko ale ye maa ye maa min bɛ n'a bɛ se ka nin nafolo in ka bɔ a taayɔrɔ kan ayiwa premier ministre ko ko kunnafonidila caman de ye ayiwa kumaw ta ka ɲɛsin ale ma kuma minnu tɛ bɛn nka maison de la presse fana bɔra ka jaabili kɛ premier ministre ka kuma in na jamanaw ko olu ye kuma in mɛn premier ministre ka kuma min fɔlen filɛ nin ko kunnafonidiso caman ye a y'a fɔ ale ko ale ye zon ye jamanaw maison de la presse bataki min kɛ a y'a jira k'a fɔ tiɲɛna olu ye kuma in mɛn u dabali banna ko Mali kura taasira jɛmukan min n'a kɛra juin kalo tile 13 télévision nationale kan jamanaw ko premier ministre ko a k'a dɔn k'a fɔ a ka kunnafoni minnu bɛ yen ni kunnafoni jɛngɛnenw don a ka olu fɔli dabila a k'i ɲɛsin gouvernement baara ma baara min kalifalen don a la baara min fana bɛ yen bi ni kunnafonidilaw yɛrɛ bɛ k'a ɲini ka bɔ ayiwa gɛrɛntɛ dɔw kɔnɔna la ko o gafe kɛra k'o bila ayiwa gouvernement yɛrɛ ka tabali kan ko a k'i janto o la yan'a ka bɔ ka kunnafonidilaw dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin u ma o de la min ye kunnafonidilaw ka soba maison de la presse a ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ko premier ministre ye kuma min fɔ k'a fɔ kunnafonidi siraw ye dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin a ma ayiwa maison de la presse y'a jira k'a fɔ ko a bɛ se kunnafonidi sɛbɛn min n'a a bɛ se 50 ɲɔgɔnna ma a bɛɛ ye kunnafoni di i n'a fɔ a kan ka di cogo min na sira min ka di min ye o y'o ta nka ko a si tɛ min ye dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin walima ka bonya bɔ premier ministre kan ko u bɛ min fɔ premier ministre ɲɛna jamanaw a ka se ka baaraw ta baara minnu kalifalen don a la o ka fisa ka do kunnafonidilaw ɲɔgɔn cɛ k'u fara walima k'u ɲɔrɔki ka kɛ ɲɔgɔn kan kuma in bɛɛ bɛ min nɔfɛ n'o ye 1,600,000 in ye jamanaw yɔrɔ ministre min bɛ yen n'o bɛ kunnafonidiko kunna ale yɛrɛ tɛmɛna jɛmukan kelen in kɔnɔ n'o ye Mali kura taasira ye ale de y'a ɲɛfɔ k'a fɔ ko k'a daminɛ san 2018 la ka n'a bila san 2021 na ko 1,600,000 o dira kunnafonidilaw ma hali n'a sɔrɔ la maison de la presse ɲɛmaaw ye wari a donna da minnu fɛ k'o ɲɛfɔ nka hali sisan limanaw kuma de cayan bɛ nin wariko in nɔfɛ ayiwa min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye ani maison de la presse bɛɛ bɛ ka i t'a fɔ bɛɛ bɛ ka ɲini ka birifini sama ka taa i yɛrɛ kan nouvelle horizon ka kuma don limanaw n'o bɔra yen le challenger a bɛ yan challenger kuma na
limana le challenger ya jira k'a fɔ ko walasa ka se ka a yira k'a fɔ dɔ fɛn wari min farala passé kan limana n'o ye Kayi ni Bamako ani Bamako ni Kayi ko ka dɔ bɔ a la o de la Kayikaw ni o ye jɛkulu min bɛ yen ni ayiwa o bɛ Kayi kɔnɔna la bi collectif des forces vives de Kayi olu de ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ bataki dɔ kɔnɔna la ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ayiwa ko Kayikaw synergie des forces vives de Kayi k'u bɛ fɛ ka sira minɛ sira min ni tani ka segin a bɛ dabila siraba min n'u kama ko RN1 limanaw juin kalo tile 20 natɔ in na ayiwa ka sababu kɛ mun ye ko kɔsa in na u y'a ye k'a fɔ dɔ caman de farala passé kan limanaw n'i bɛ bɔ Kayi ka taa Bamako walima ka bɔ Kayi ka na Bamako min ye Kayikaw ye n'o ye synergie des forces vives ye a ɲɛmɔgɔ n'o ye Boubacar Ɲagandu a y'a jira k'a fɔ nin ko in tɛ se ka bɛn sabu ko maaw tɛ se ka dɔ fara passé kan a ka d'u ye cogo min na yɔrɔ kɔsa in na CMTR yɛrɛ n'o ye ayiwa siraba taamakɛlaw olu ka jɛkuluba ye olu de ye ɲɔgɔn ye kɛ k'a fɔ dɔ ka fara passé kan an bɛ don min na ko bi nin kɔni na kɛ ayiwa a damana gɛlɛya ye limanaw min ni a bɛ Kayi gouverneur colonel Musa Sumare ayiwa ale bolo kɔnɔna la nin waati in na Bokar Idris Jara ale ni fasiri kɛ an y'a bɔ le challenger ale kɔnɔna la o mana bɔ yen limanaw les échos welewele bi a kumana ECHO y'a jira k'a fɔ an ka kalansow limanaw ko min ye lakɔlidenw ka tɔnba n'o ye association des élèves étudiants du Mali ayiwa a bɛ n'a fɔ bi in na u kɔrɔtɔlen don sabu u ye laɲini dɔw kɛ jamana faamaw fɛ laɲini ninnu a na kɛ u ma se ka sabati hali sisan n'a ma ɲɛ ko laɲiniw ma sabati n'o ye lakɔlidenw ka kalan bɛ se ka kɛ lafiya yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na sanfɛ lakɔlidenw ani duguma kalandenw limanaw caman y'a jira k'a fɔ ko ayiwa minisiriso min bɛ olu tɔgɔ la n'o ye ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ye ko u ye ayiwa laɲini sɛbɛn dɔ n'o ye baarabila sɛbɛn dɔ ye tile 3 u y'o bila a ka tabali kan baarabila in a bɛ daminɛ juin kalo tile 22 ka taa bila tile 24 na san 2022 in jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o b'a jira k'a fɔ kalanso ma bɔ kalanso la k'a daminɛ duguma kalansow la fo ka taa se an ka sanfɛ kalansow ma a bɛɛ lajɛlen de bɛ kalan bila nin waati in kɔnɔna la ka sababu kɛ mun ye coordination nationale min filɛ nin association des écoles des élèves étudiants du Mali tɔgɔ la u y'a jira k'a fɔ olu ye laɲini fɛn fɛn kɛ u ye taama fɛn fɛn kɛ ayiwa gɛlɛya min bɛ lakɔlidenw kan a ka se ka wuli ka bɔ yen ko jamana ɲɛmɔgɔw y'u ka laɲini kɛ i b'a fɔ ko ayiwa ko sɛbɛ tɛ k'a fura n'u tɛgɛ kɔ ye k'u sigi k'a lajɛ n'a ma ɲɛ ko olu ka laɲini y'u sɛbɛ ko fana ye olu fana ko ayiwa u na taa baarabila la baarabila min n'o o ye dusumakasi ye ka yira ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw la ko nka kunnafoni laban ye min ye o ye k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen ko IEM maaw olu ni ayiwa minisiriso in a na kɛ u ye ɲɔgɔn ye balalen dɔ boloda ɲɔgɔn ye min n'o kɛra nɛgɛ kanɲɛ 16 waatiw la walasa ka se ka fura sɔrɔ nin ko in na jamana fasiri fila an y'a bɔ les échos welewele ale kɔnɔna la an bɛ a kun cɛ ni min ye o ye les sphinx jamana sphinx kumana nin ye dabalibanko ye dabalibanko don sabu ko Kati Farada jamana Kati Farada nin ye finitigi dɔ de ye ayiwa min n'ale de filɛ ne ka marifa ci min ye essence feerela dɔ la ayiwa dɔrɔmɛ 800 kama limanaw pompisi min filɛ nin ye ni ayiwa maa bɛ se k'a fɔ ale tun bɛ k'a ka hakɛ de ɲini n'o y'a ka feere wari ye limanaw sabu k'a ye taji feere ni finitigi in ma waleya yɛrɛ kɛra Kati Farada ani académie manjan a kɛra juin kalo tile 12 nɛgɛ kanɲɛ 13 waati yɛrɛ ko pompisi min filɛ n'o ye essence feerela in ye a bɛ baara kɛ station service Soma Yaf de la a tɔgɔ ye ko Ama Gindo a si bɛ taa san 30 ɲɔgɔnna la ayiwa ko finitigi dɔ de nana jamanaw kana taji san a fɛ finitigi in o k'a ma ko Marshal de Logis Gawusu Jire o ye an ka gendarmerie maaw minnu bɛ yen ni olu de bɛ marifasow kɔlɔsi ko a bɛ baara yɛrɛ kɛ ayiwa Segu mara de la jamana wa jala k'a fɔ Marshal de Logis min filɛ n'u kama Gawusu Jire ale de nana ka na taji san o y'a sɔrɔ a ka mobili n'o ye Mercedes fiman dɔ ye jamana a nana a ko k'a mago bɛ taji 2800 de la pompisi yɔrɔ n'i ye min fɔ ale b'o de k'i kunna 2800 kɛra a kunna
min ye finitigi ye ale a ka sɔrɔ ka 2000 de bɔ sisan k'o di taji feerela ma. Taji feerela ko e ye min fɔ o tɛ nin ye dɛ, e ko 2000 ni 800 min ye 800 o bɛ wari jɛ. Limanaw kɛlɛ de wulila ye. Walasa finitigi ale ka sɔrɔ ka bɔ ka pɛrɛn-pɛrɛn jaja limanaw minfɛn b'a kan i n'a fɔ Fasiri b'a fɔ cogo min na. Fasiri y'a jira k'a fɔ o y'a sɔrɔ a t'a yɛrɛ bolo sabu ko cɛ in yɛrɛ a na kɛ a bɔra Segu mara la ka na Bamako yan nɔ furakɛli de la. A na kɛ dɔɔni tun bɛ a hakiliw jɛ a ka sɔrɔ ka bɔ ka pɛrɛn-pɛrɛn essence feerela in kunna k'a fɔ a ɲɛna ko wari ko a t'a di. Yɔrɔ min ye pompiste ye ale de bɛ baara la ale bɛ a ka wari de ɲinina o fana ka sɔrɔ k'i jɔ ɲɛti k'a fɔ ko n'a ma ka wari di jamanaw ka a bɛ wolo ko wɛrɛ la. O de kumaw nana sama ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa finitigi de filɛ ka bɔ a ka bolimafɛn kɔnɔna la ka marifa sama ka bɔ n'o ye PM dɔ ye. Ayiwa ka sɔrɔ k'a ci ni cɛ in na a woro la. Min bɛ tali kɛ o sɔrɔ ka dɔgɔnɔkɛ in n'o ye ayiwa Ama Gindo ye ka cɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. K'an bɛ waati min na ko sisan foyi kɔni t'a nin na sabu a bɛ ka furakɛ. Nka min ye finitigi in ye n'o ye Gawusu Jire ye commissaire du 2e arrondissement min filɛ Kati jamanaw olu wulila ka a nɔfɛ n'o ye commissaire adjoint Yoro Jakite ale n'a ka cɛdenw ani commissaire divisionnaire bɛɛ Dakuo ale n'a ka cɛdenw olu kɔni wulila jamanaw ka cɛ in k'a gɛn i bɛ gɛnni min yɛrɛ dɔn fo ka taa tɛgɛ d'a kan a ka so. An bɛ waati min na ko sisan k'a bɛ gendarmerie maaw bolo sɛgɛsɛgɛli ale hukumu kɔnɔna la. Limanaw le Sphinx ale de nin fɔ a bɛ dan sigi kɛ kunnafoni gafew la an sera ka min lakale waati in kɔnɔna la. O tuma an b'aw fo a k'an bɛ sini Ala sɔnna.